Balimao anya kuma très urgent et très kabako. Balimao, bien mardi 3 février 2026. Boubou Mabel Jawara Bora Kayafa Deli Moribo Kone Sunguru Fena Toko Evelyn Jack. Malion Anga Janga Boubou Lame. Ambet la ka révélation bado ke moun la Boubou Bora Kayafa Deli. Au Nanga Janga Kuma Iname. Beka partagé. Eh bado kambo fo. Voilà. Boubou Bora ka yafa del, n'est-ce pas? Malien bela jele yayi. Boubou I dew malou. I ka famille ye Jawara ka be kuma shulu Boubou. Boubou Bora ka yafa del kumina mena secret fo ngena bi. Ama yafa del kay galon rode. Boubou be galon teke be pas de Boubou ma be de galon teke lay. Mais Deni Evelyn Jackie a combé Boubou nou yere de ma. Mais ninta chien fo la be yafa Boubou be yafa de la Deni fo. Boubou ya joko soro Evelyn Jack katla ka yafa deli Evelyn Jack kelengele fait tribunal dala. A donc Evelyn Jack bora bengena. O de ko so nga mango ala tseka baraka do Mali la. Ni nyama. C'est-à-dire que Mali kera Boubou be abaro me ka ke Mali kono bia. Boubou be surasu ba nya Boubou be ka surasu de mena dabara ngalo. Evelyn Jack ale be ku de meni tafe bolo yi. E Mali pinchuko chukwara. Boubou ma yafa deli ka jota la de. Ne ou ka kele ne ma songa do kele ina. Parce qu'à temps concerné. Ne Evelyn Jack ka vidéo bela dia Boubou iteka galon fo iteka nyi. Pour ka yura la ko Boubou be galon teke. O de ko so ma de ni ma ko ke cheka ala bi maloko de grado. Boubou ma bel tek kalo saba kalo na ke na maloko do ma soro mandi kono. Ni Boubou ma bel kele ni de bora ka yafa deli kale tukura karamugo sira yugo ko ka galon sugu be tege katla ka boga yafa dilo karama mede awa ala kele de wulembi fe Boubou aw mo barka barin dawana ma de bul aw yarama de be nyogon bulo e abe nyogon libudi abe nyogon surgo de angen tay fleldi ni Boubou ma bel kele bora ka Alpha Yaya colonel Alpha Yaya livre mi bo Boubou bora ka foko livre nyogon tey atara ka bot kunun kali filladi ale ken be filla kuma be ni Boubou ma bel kele aye kotan aye nda chef la be yafa de Evelyn Jack fede pour que ka yira awla ko Boubou ala de Boubou baraka ban ay Jawara la ka be kuma shuru ay Boubou ka video la dia ay yafa mu de Evelyn Jack fete ko karatin nan dal anga idée au défend anga bo ñogon tofoni ka do ñogon ga vie privée la ka so ante ñogon don donc les de nini je demande à ce qu'il présente ses excuses personnelles. Je sais que l'honorable a fait de son mieux, mais moi je demande devant Gandhi qu'il présente ses excuses et qu'il retire le mot qu'il a dit devant tout le monde. D'accord, donc en Baliou, on était bâché ni moufo à ce qu'il y a au Pélénéka. Car faut aïe faut Boubou Mabel yere ou be excuse président ou va faut que Boubou Mabel yere ko transition me wardi Boubou Mabel ma ko pour que kuma ni ala che ne rewa seria ka fo on kile ma drome kele ta en tout cas on woni fan fait ka ta ka gesi Boubou Mabel ma ka siga barake ka transition la fasa o kile me se ka fo ale fena ma ko mo be warda ma ka siga transition la gushi pour dire que anti ya nyokon jela kila alisa ni mu fo nga miri bali demunu ni tourage faso yi ami deux national jour la bi Boubou Mabel me kuma dima Imidika Drapula, ani Mamuntana. Donc, les fous, on va déplacer la cana, nous barrena, bébé fou, mais c'est un thème membre de fou, parce que à travers son président. Maliki colonel Maliki Diaw Kafou demanda président fana fo no Assimi chef de gouvernement chef de la gouvernement mo be parce que ko ne soro gouvernement ga kuma foli de la donc on aura la photo maintenant
Je présente mes excuses à ma sœur pour que vraiment merci beaucoup. Allah ka to joy alsa ya rabbi Allah ka faso joli fanga la sema tiena kuma tembulu ka fi alsa doron ka fo Allah ka to joy mawu ma be mun me video ga waga dunga fo bu were kama binere bina nsini dunga ka ke ka ta ka nyeshauma. J'ai vraiment pas de mots pour toi mon frère, merci beaucoup. Ma soeur, merci beaucoup, merci pour tout, merci d'avoir accepté de venir. Abara jele kuma mede. Voilà. Evelyn Jack Bora. Ago bubu ga yafa de bubu yafa de l'islam. N'est-ce pas? Pourtant joko de kundu. Adamade ni kera war la joni, ni kera war John D. Ibe son kubema. Nindo ne nda machine ko ni kara 2022 2022 wakati ndela. Ni mafli 2022 2023 kera wakati ndela. Mais ko yere secret mena gandi malien yere bla gandi bena ay abela jele ka gandi kuma kana me yorola sani bubu ka kuma bla ma fe ka min fo malien be mama be en ka ko kibe ka armée deme sedem be yen ko le tu chama be mu be ka armée deme katla ka nyinu bela jele fana fe nim problème sur la min fa sur la armée de défense mais no a sur ni mo ka ka excuse présenter bi amero minati Evelyn Karaga excuse présenter jamana la ka sabu ka ko jamana maraba ko ka délégation tara ministre ka hélicoptère la tete amba nyini wage fe wage ka bo ka fo Evelyn ya ka bo ka excuse présenter parce que dem belge na parce que jamana la gosi ka fo ko tara ministre ka hélicoptère la tete ya bangena ka ba amba ko sedem na ma ke sedem ko ka plainte do Evelyn kama parce que ka plainte do akama ka sabu ka ay ngalonda jamana la ay ngalonda jamana maraba la wage mi yere fara be ko wage balolo ni wage ma bo billahi amba bo wage kama amba gira wage la ka fuka voilà malien u bora yeni befo war diru be ma doro yu makun sorasu be sunguru buja ite se sorasu ma ite su sunguru ma ol de be mali loi be sanfɛ mun kadu bu ka mali kono mogo de sara imam diko ka misiri dala ko changement kana sunguru baw de be ta ka mali ta ka doluma u bu da sago fo u te wole tribunal la u yɛrɛ ka ni wagati a sɔrɔ an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Evelyn Jack kun bɛ Mali armée la gosi de ni Mali sɔrɔsiw sara Evelyn Jack de kun bɛ to Mali kɔnɔ ka yira ko Mali sɔrɔsiw dɛsɛra ni attaque kɛra ni kɛlɛ yɛrɛ Bubu Mabel bɔra ka armée de défend Evelyn contre la o sɔrɔsi kɛlɛ ninnu tilara ka o Bubu Mabel kɛlɛ menacer tuguni ko n'a ma yafa deli u sunguru fɛ ko bɛ taa kaso la o jasilen den maa halakilen maa ta cilen Bubu Mabel hadamadenya i ka sa u ka fisa ko dɔ i sɔrɔ i denw malo i den si tɛ se ka kun kɔrɔta Mali kɔnɔ bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ c'est la pure vérité i den bɛ malo bi bilahi taala i den malo i fa malo i ba malo i somɔgɔ bɛɛ malo bi i y'an bɛɛ malo hali bubu filɛ bubu ne ka tɛ fankelen fɛ mais nin ye ne tɔɔrɔ quoi i ye diɲɛ bɛɛ malo bɛɛ tigɛr'i la walahi bilahi i ye bɛɛ kuma sulu hadamaden i b'i miiri de den bɛ ne bolo ne segu tungara ko bɛ ko la ne bɛ maloya ka kɛ parce que ne denw a ka fɔ ne denw ka ne ye ko ne bɛ ka nin kɛ i ye Jawaralaka bɛɛ kuma sulu a yɛrɛ y'a ye a ye bubu yɛrɛ kumakan na mɛn yan n bɛ ministre Umaru Jara n b'a fo o ministre damadɔ de tun bɛ avion kɔnɔ mais kungo ye ne sɔrɔ ministre in bɛɛ bɔra a kalama plus précisément wage yɛrɛ walayi n'ala ka cɛ lagosi min ye ne sɔrɔ mɔgɔ si ka lagosi tɛ wage ka lagosi de wage ka lagosi de ye ne sɔrɔ dɛ wage m'a dɔn k'a fɔ ko min fɔra jamana ma wage devrait quand même k'a fɔ o ko tɛna nkalon tɛra ka da jamana la ale yɛrɛ fana de délégation donc ne bɛ min fɔ aw ye a ka bila aw kun na an ti yan ko transition sɔrɔsi ninnu dɛmɛ na an bɛ Mali dɛmɛ ni nin ye malien kuma bɛ filɛ nin aw bɛɛ lajɛlen ye ko ye sa ko ye réalité de fɔlen filɛ a ɲɛna Modibo Kone sunguru de don service de renseignement mun kan ka taa Bina Jara yɔrɔ ɲini a dalen bɛ jɛnɛya de la Bamakɔ kɔnɔ Modibo Kone sunguru de Evelyn Jack ye yani Modibo Kone sunguru ka kai ani sɔrɔsi wɛrɛw kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni sɔrɔsi ninnu yɔrɔ wulu ni wulumuso bɔra kɛnɛma wulukɛ kɛmɛ bɛ se ka a b'a kɛ to wulukɛ kɛmɛ bɛ se ka bula nɔfɛ sɔrɔsi ninnu bɛ ten de nin tu sunguru fɔlɔ ye ne segu tungara sɔrɔsiw y'u sunguru bila ka ne bila ko ne ka bɔ ka bubu ta ɲɔgɔnna kɛ n ko ni y'a kɛ ala kana hɛrɛ kɛ ne ka minɛli la u y'u sunguru de bila ko ne ka bɔ ka chantage kɛ na ne talen Mali la fo n ka hôtel kɔnɔ sɔrɔsiw y'u sunguru bila ka taa ne sɔrɔ n ka hôtel kɔnɔ ka chantage kɛ na bubu b'a kalama Bubu Mabel b'a kalama ne kɔmɛ mɔgɔ ma bubu a tɛ se ka kuma de Mali la a don
bubu ne y'a bɛɛ fɔ bubu ɲɛna n ko ne jamais ne tɛ yafa deli sɔrɔsiw y'u sunkuru bila k'u diminen bɛ ko ne delila ka kuma dɔ fɔ ka tɛmɛ ko ne ka yafa deli o ka sɔrɔ ne bɛ Mali la n ko ni n y'a kɛ a ka Ala kana hɛrɛ kɛ mais bubu ye lâche de ye lâche de à cause de l'argent k'i ka hɔrɔnya falen cɛ i bɛ sa bubu a bila i kunna don dɔ i bɛ sa k'i ka mobili to i bɛ sa don dɔ k'i ka so to mais i n'i ka hɔrɔnya i ka danbe e cɛ i mana da i kaburu kɔnɔ don min na an d'an fɛn fɛn sara an ni an muso tɛ taa kaburu kɔnɔ an n'an denw tɛ taa kaburu kɔnɔ an n'an ka nafolo tɛ taa kaburu kɔnɔ an ye fɛn fɛn sɔrɔ hali an ka monturuw m'an tɛgɛ la u b'a bɛɛ b'an tɛgɛ la k'an ko k'an jɛ hali garikisɛ kelen tɛ to i la ka tigi bila kaburu dingɛ kɔnɔ i ni mun bɛ t'i da i ka kaburu kɔnɔ i ka hɔrɔnya i ni mun bɛ ka t'i da kaburu kɔnɔ i ye ɲumanya min kɛ diɲɛlatigɛ la mais ne kɛra hɔrɔn kolon maa malobali maa min tɛ malo e k'o kɛ ka sa e cɛ an dɔw b'an disi gosi n'an faw ye an b'an disi gosi n'an mɔkɛw ye an b'an disi gosi ni an bɔnsɔnw ye an b'a fɔ k'an ye tɔngaraden de ye an b'an disi gosi an mɔkɛw ɲɛna an mɔkɛw ɲɛna an bɛ se ka disi gosi n'an kabila ɲɛna mais ni e fa ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo nkalon a bɛ nkalon tigɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ala bubu y'i denw kuma sulu bɛɛ tigɛr'i la bi wallahi bɛɛ tigɛr'i la i bɛ ko fɔ ka segin a contre à cause de l'argent an bɛɛ bɛ se ka nin kɛ o bubu Amérique yan nɔ billahi tallahi bubu mabel ni e bubu mabel bila Amérique yan jogo bɛ e bubu mabel la i bɛ wari min sɔrɔ Amérique i t'a sɔrɔ Mali la yan e bɛ ka mun kɛ Mali la ni ye e bubu mabel bila Amérique san b'a sɔrɔ i ye étage 20 jɔ Mali la ma an y'an ban o de ma wari min a tɛ Mali la o n b'a fɔ bɛɛ ko mɛn dɛ minnu b'a fɔ Segu Tunkara kun bɛ nɔnɔ billahi tallahi jogo bɛ bubu la n'a bɛ mɔgɔ la n'i bɛ Amérique i bɛ wari sɔrɔ mais i bɛ miiri de ko conséquence la baaraw yirala na Amérique n ye miiri de ne ba ye nin mɛn a bɛ tigɛ n na ni ne fa ye nin mɛn a bɛ tigɛ n na parce que ne bɔra kabila du de kɔnɔ ko dɔ bɛ ne t'a kɛ hadamaden maloya ni maloya y'i jɛ fɛn bɛɛ y'i jɛ o de kosɔn an karamɔgɔba Mayi Watara a ye kuma min fɔ an ka jɛ an ka Mayi Watara kumakan e ma yafa deli mɔgɔ wɛrɛ fɛ fo Modibo Kone sunkuru yanni Modibo Kone ni Evry Jack ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Evry Jack ni surasi wɛrɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ala u bɛ musow de falen ɲɔgɔn cɛ an karamɔgɔ yɛrɛ kumakan na mɛn a yɔrɔ la wa mɔgɔw tɛ tiɲɛ fɔ illa man rahimallah maliyɛn yɛrɛ nkalontigɛ de bɛ kɛ ka Mali ci parce que n'i y'a ye ne bɛ sigi cogo dɔ in bila bi n y'a kɛ nin de kama ni bɛ dɔ in kan an bɛ se ka n kuru ta wallahi nkalon de bɛ kɛ ka Mali ci n'an ma sigi ka tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka tiɲɛ baara an bɛ mɛn tan dɛ ça c'est clair e yɛrɛ min ye ne kamana gan sisan mɔgɔ de bɛ bɔ k'a fɔ k'ale tun b'a la ka nkalon de tigɛ a tɛ maloya la o de daminɛna sisan ka bɔ k'i sigi réseau kan ko ne tun ye min fɔ a ye ka kɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ o ye wari de di ne ma ko ne k'a fɔ o tigi a bɛna kuma kura min fɔ o bɛ tila k'o fana publier a bɛna kura min fɔ aw b'o fana partager y'a dɔn o tigi ka fisa o ye dɛ wallahi billahi o ka auditeurs de ye fu ye ale yɛrɛ tɛ dɛ a b'a fɔ minnu ye dɛ a t'ale la o a bɛ kuma minnu fɛ a b'olu de la wallahi o de don o kira y'o fɔ anw de ye ko mumini ti kin wo kelen kɔnɔ siɲɛ 2 a filɛ an kɛra maa fasɔn dɔw ye kɛmɛ ka ne siran dɛ i bɛ fɛn o fɛn fɔ maliyɛn a bɛ dɔw la illa man rahimallah i bɛ kuma fɔ a ye bi sini i b'o contraire fɔ a ye a bɛ tɛgɛrɛ fɔ a 2 bɛɛ la i ko maa min hakili tɛ yen e b'a ye bɛɛ de bɛ munumunu kuma kunna ten hali i ka kan fɔtɔ i bɛ munumunu a kunna kuma mana gɛlɛya maa ma cogo cogo i ye adamaden ye munumunu na kuma kunna ka se hakɛ la walahi nkalontigɛla don a b'a fɛ ka nkalon de tigɛ cɛ kuma dɔw bɛ yen olu ye munumunu bɔ ko n'o kɛra bɛɛ b'i ta fo la i b'a lajɛ i bɛ mɔgɔw ɲɛda filɛ min ka di mɔgɔw ɲɛda ye i b'o fɔ parce que an kun cogo de fɔ fɔra a la ko nege da ye yɛrɛ nege ye i y'o jɛ dɔn ka nkalon tigɛ yɛrɛ e b'o kɛ cogo dɔn ka wari di mɔgɔ ma k'a k'i tanu
to ka ngalo de tigɛ ɲɔgɔn ye sa an bɛ ngalo de tigɛ an yɛrɛ ye i y'o jɛ dɔn ka ngalo tigɛ i yɛrɛ ye b'o kɛcogo dɔn ka wari di mɔgɔ ma k'a k'i tanu ngalon kan ka wari di mɔgɔ ma k'a k'i défense ta ngalo kan ka wari di maa ma k'a ka dɔ ka tiɲɛ kɛ ngalo ye ngalo kan k'a sɔrɔ jo b'a voilà o de bɛ ka kɛ Mali la bi o ko ne yɛrɛ ma est-ce que ne ma sɛbɛn ne ye o ko dɔw bɛ yan a tɛ kitabu kɔnɔ ne kɔni ma sɛbɛn ne ye Malien bɛɛ ye kuma in mɛn bɛɛ lajɛlen y'a mɛn Mayin Ouattara bɔra bɛɛ fɔ jamana fan bɛɛ kɛlen don tero ye jamana fan bɛɛ tero jamana fan bɛɛ minɛ an bɛ ni marabaya sa dɔɔnin la ala kan ka dugu ɲuman bɔ nin na ne bɛ dan yɔrɔ la Boubou tu es la honte tu es la plus grande honte du siècle o de kun don Malien kan bɛɛ